la wallahi alaba kalama ne ya cogoba ka nye jini ka chama nyesaro ka banga sabali ka to alama ka munyu alaye ka alakona hey kono min nama wila ko gingi nanzaraw ko de ma ko ibu ni ya nyede adamaden nyeden to ambe balo femina o adamaden sugo de kabini ala ya le dan gingi di balo fuira ni adamaden sugo te abe da yoro mina ku fawye gingi be da kaburu de kono nyanamo mbe yoro ati daye parce que adamaden be ika here soro yoro ala ka dan fen bela jele dugukolo kaya ibe here soro yoro mana ifana shi yoro yode ifana balu yoro yode ni wila sunogola ibi nyeshi ika here soro yoro commerçant na udara ka sokono na dugugera na wila ka fajero usili aba nyeshi ni sugufiera magasin una fere ke yoro da fonctionnaire aw ba nyeshi mi na wila ka sunogola aba nyeshi aka bureau kono ani aw ka barake yoro la soma udo soma bitwa ere shibongono ni dugugera na ya nye kunganye sin ka nye ku ka benkilebema abi shimi aka soma so kono felo bolaw aw be shimi furo konana donso aw be shimi felo boyoro donso yake yoro ji boso aw be shimi badara kataka jege umene gana amanga zamenu diman tibi adama den bega here soro yoro ishi yoro do kongo sogo minu be binyimi olu be shimi kodara ubita uka here dara himanyini tumado jaraw bi mine tumado woran ngala bu mine tumado bamba o be rebe boji kono ku mine tumado minyan donzo bu boku kunu mais lahala olu ka dumuni soro yoro e kodade même na soro ko nimito ala adama den fana qualité bela jele ika here be yoro mena dalla hiduma be yoro mina ibi nyeshinye ni ala sonaka anfanga siga kenya di amma soma ya e femi badra da be sama ka nyefo awye soma ya ere dangu sigi chogo badra bu fay kabini ye cheflini iga joyere ka ye ye muruteme kana kafili nyana ka free sanfe ka be se dumwa badra ba fina ko nyina mais bite quoi bite mais badra ni be nyini kan be nyedon kan be kala ka be famia badra dalla hirmati nin kono ala ko badra fo ale ay extérieur ta fo jamana wura nanzara jamana arabu jamana ika dalla hirma biye ne badra yo kan nasigi commerçant do au benga magasin do juste pour vous prévenir que tout ce qu'on est en train de chercher, tout ce qu'on est en train de faire, c'est Dieu qui décide. Nous, on propose, mais c'est Dieu qui décide. Donc, tentez toujours votre chance sur le bon chemin. Mais akana sara juguta de, wallahi akana sara juguta. Badra ya juguma nyini ka famia, ka nyuma nyini ka famia. Je remercie Dieu pour toujours. Parce que alama so ngambla sara jugukan. Vocal suivant. Donc aw minu fana ko ay muridenw ye ay karamogodenw ye aw be ala le wele koloshi minen baw bolo sufɛ koloshi minen baw bo kile fɛ aw y'aw ta beto alama aw tɛ sɔn ka jurumun ko kɛ aw tɛ sɔn ka tɔɲɔro kɛ aw tɛ fɛ ka mɔgɔ si hɛkɛta aw be ala de wele konangbeya ala yɛrɛ kɔsɔ a tira kɔma ala k'aw mago dilan maa minnu ɲɛsin aw ma ko ka ala wele olu ye ala ka sɔn ka duwawu jaabi kɛ aw ye walasa olu mago ka dilan aw fana ka tile n'i ye dɔ fɔ kolo ye taa dɔ fɔ wulu ye n'i ye dɔ fɔ wulu ye a kakala kama siran ala ɲɛ taa dɔ fɔ wulu fana ye i tɛ se ka dɔ fɔ mɔgɔninfin ye
ou bien ka dɔ fɔ wuru ye ka ɲina kolo kɔ n'i ye dɔ fɔ wuru ye dɔrɔn taa dɔ fɔ kolo ye i fana k'i sigi cogo dɔn n'o tɛ wuru deginanko kɔrɔ kɔni ye kolo sunsun ye même n'a jara même n'a y'a sɔrɔ a jara kakaraka wuru kɔni deginanko de don e min fana ye kolo ye dɛ i sigi cogo dɔn o la don on va aller terre à terre très droit au but a ye nin kɔrɔbɔ aw yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ si ma su naani sɔrɔ nin ko in kɔnɔ ni dɔrɔbu nin kan k'i ye min ɲini ala fɛ k'a m'a kɛ est-ce que asamadu yɛrɛ kɔrɔ dɔnna wa asamadu fɛn fɛn bɛ ala ka dugukolo kan o bɛɛ masakɛ o de ye malakul samad